tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini Lamin Clédo Lamini jo avec kuma la radio Saramala tonton bɛɛ kuma Sara de la tonton bɛɛ tilɛkɛ c'est fort Ala ka barika de o émission Ala ka barika do yɛrɛ la Ala ka I sɔn I bɛ min ɲini Ala ka I bɛ min ɲini nɔgɔya tonton Lamini fo n ye Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton ka tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Lamini aye ko ɲuman kɛ tonton MBK aye ko ɲuman kɛ tonton Cheki aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Musa aye ko ɲuman kɛ tonton Alifa aye ko ɲuman kɛ tonton Atete aye ko ɲuman kɛ tanti Logo aye ko ɲuman kɛ tonton aye ko ɲuman kɛ tonton Siti aye ko ɲuman kɛ
balma ni clé du kanumɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo makɔrɔw ka kɛnɛ don a daminɛna Pacheco ɛrɛ tilenna tɔɔrɔ si tɛ somɔgɔw tilenna di tɔɔrɔ t'u la an ni musokɔrɔba ma se ka ɲɔgɔn nasɔrɔ bi fana musokɔrɔba ka ko ka ca a kɛra susu jama b'o faamu inshallah n'o ye Makuyate numéro 1 ye a ko nka n'a yɛrɛ sɔrɔ tuma o tuma Pacheco k'a bɛ sira sɔrɔ ka na kɔrɔsɔli ko tɛ o nka kɛnɛ lankolon tɛ ani maaba min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ale de bɛ an bolo bi fana n'o ye Damori Kuyate ye maninka don a ye tiga caman de dun ka na a ma se ka kɛ tigadɛgɛ yɛrɛ ale kɔni y'i ka kɛnɛ kan ten dɔrɔn ka sira minɛ ka na a taatɔla ko denba ma waatɔ kuma la tile duuru Pacheco ko marakaw tiga ka d'u ye n'u b'a kɛ basi la an to b'a jiran k'a baga faga olu b'a kɛnɛ barokɔrɔ ka kɛ basi la ka kɛnɛ baro ka kɛ basi n'a ye a tɛ ja a tɛ yira a tɛ yira a tɛ yira dɛ Pacheco olu b'a kɛnɛ de barokɔrɔ ka kɛ Pacheco de la gbɛnsɛn kelen dun wa e t'o dɔn Pacheco gbɛnsɛn ɲɛɲɛkini i t'o dɔn n b'o dɔn Pacheco o ka di ne yɛrɛ a fɔ Damori ye k'a ka gbɛnsɛn kelen recette d'i ma a b'o dɔn dɛ k'an bɛ Mathieu Guilabogi fo k'a b'aw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ Mathieu Guilabogi Sir Mathieu ani Major Mathieu voilà k'an ka foli b'a ye an n'a tɛ se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ téléphone da o de ye nin ye sa ayiwa Damori foli b'i bolo ouais foli bɛ n bolo foli bɛ n bolo ka se an lamɛnbagaw ma parce que mɔgɔ i kɛra cogo cogo bɛɛ ni kanubaga don balimaw fana b'i la foli bɛ n bolo ka taa n balimaw fan fɛ ka taa bila Kaba la ani Fu n y'a f'i ye n k'an ka ga ye kabila tɔgɔ ye ko Danbala mais Danbala supasima yɛrɛ de Fu ye Danbala supasima de ye Fu ye Fu dugu dɔ la a tɔgɔ ko Fu a bɛ Kagaba ba kɔ n'i ye ba tigɛ Kaba dɔrɔn i bɛ yɛlɛ nka o de y'anw ka kabila ba yɛrɛ ye an mɔkɛ nana sigi yen de o de Fu ye mais donc n'i bɛ kuma fɔ i kɛ faranfasiya de mais ni kabila cayara mɔgɔw bɛ jɛnsɛn anw nana an ye ba tigɛ ka na Kaba fan dɔw tora Fu u b'a fɔ o ma ko Sanafina bon an ka ga ye fila de Sanafina ani Sirala voilà nka aw mɔkɛ bɔra min ka t'i sigi Fu an mɔkɛ bɔra Jomanugu o bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ o bɛ Lajinɛ fɛ Jomanugu o tɛ bi ko ye dɛ an mɔkɛ o y'an mɔkɛ ta mɔkɛ de ye aw mɔkɛ ya aw an mɔkɛ sabanan i benba voilà n benba sabanan presque o t'a fɔ ko Fufa voilà ale nana mais o y'a sɔrɔ Manden don a ma tigɛ fɔlɔ ka kɛ Laginɛ ni Mali ye dɛ voilà i y'a faamuya o y'a sɔrɔ Lajinɛ tɛ yen Mali ko tɛ fɔlɔ Manden de tun bɛ fɔ c'est ça Pacheco y'a faamuya bon mais an nana o y'a tigɛ sa voilà yala musojugu ni fɛn bɛɛ b'o la yen nɔ voilà mun b'a la musojugu o tɛ Laginɛ fɛ wa musojugu o bɛ Lajinɛ kɔnɔ muso dɔrɔn de b'o yɔrɔ in na yen dugu tɔgɔ tɛ wa dugu tɔgɔ don nka dugu sigiba mais ne kɔni ma se n fana y'a tɔgɔ mɛn mais ma se voilà a b'a dɔn musojugu voilà a bɛ faamu i y'olu fɔ Pacheco foli b'i bolo foli bɛ n bolo ka se n ba ni n balimaw ma n'o ye Asa Kante Hamdalayi ani Buguni Mayi Ture u bɛɛ lajɛlen n ka Kantela famille bɛɛ n bɛ Mamoudou Garba Samaseko n'a ka famille fo Falajɛ Kumogɛli tigi a bɛ yɔrɔ min a bɛ se ka kɛ a tulo b'an na tuma bɛɛ a bɛ e yɛrɛ tonton Lamini ka foli fɔ n ye a bɛ e ni Yeli ka émission ma a b'u lamɛn kosɛbɛ k'a diyara n ye k'an ka foli b'ale yɛrɛ ye kosɛbɛ an b'a da an balimaw tulo kan maakɔrɔw ka kɛnɛ don a daminɛna nɛgɛjuru ye 21 fo ni fu 11 Bataki o ye 76 43 70 45 Damori an ye caman fɔ o donna nka an ma foyi fɔ o kɛra an ma foyi den kelen de fɔ an danna sira la i ye dɔnkiliw da kamalen dɔ y'i dɛmɛ kɔsani na walasa ka dɔnkili damadamani bɛ yen ka se ka i ɲɛnajɛ a la ɲɛnajɛ in yɛrɛ dun dɔnkili ninnu fana diyara kosɛbɛ kosɛbɛ nka yan'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ dɔɔnin de lamɛn i ka o dɔnkili ninnu na après an bɛ sɔrɔ ka
don orchestre ko kuma ni raibana ni aw ye min kɛ ka tɛmɛ n'o an bɛ ka o lamɛn bi n'o fana bɛ se ka kɛ anw denw fana ye sini ɲɛsigi ye Damori i ye kolankoma da i ye maliden da Mamuruba i y'o da Mamuruba nin ye mun de ye bon Mamuruba nin ye n jatigi dɔ de ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi dɔnkilila kɛra bɛɛ ni kanubaga ni min diyara i ye jatigiya i b'o fasa Mamuruba nin ye jolibaka de don n jatigi ɲɛnama don c'est pour que a ye n kanu fana ye nin morceau lala quoi Mamuruba fasa kɔni ayiwa baasi tɛ an bɛ Mamuruba lamɛn ka sɔrɔ ka tɛmɛ natɔya kan sɔnni ayiwa Mamuruba la ayiwa Damori ni ye manden fɔli ye nka ɲɛ min na kɔlɔsi manden cɛ fɔlikɛla ninnu bɛɛ min bɛ taa modernisme sira fɛ n'olu de ko non k'u bɛ tugu orchestre sira de fɛ a bɛɛ dɔnkili dacogo ye kelen ye i ni Kasemadi man jan ɲɔgɔn na nin yan yɔrɔ la i ni Salif Keita ka rythme man jan ɲɔgɔn na nin yɔrɔ nin na Kasemadi dɔgɔkɛ de don a tɔgɔ Lafiya non fɛn Lafiya tɛ e m'a fɔ Kasemadi dɔgɔkɛ a denkɛ de don ou bien a dɔgɔkɛ de don en tout cas min fana bɛ ka yɛlɛ sisan a denkɛ Madu Lafiya Madu o de don o fana bɛ dɔnkili da nin cogo nin na tan mais mun de y'o kɛ différence tɛ se ka ye manden dɔnkilidala cɛmanw na minnu bɛ taa orchestre sira fɛ ma Lɛba Sidiki ninnu fɔ an n'olu cɛ ka jan dɔɔni nka aw minnu fɛn fɛn taara modernisme sira fɛ aw bɛɛ ka rythme ye kelen ye mun de b'o kɛ min b'o kɛ
parce que on a kɛra n'a bɛɛ lafiya tɛ est-ce que Moriba de tɛ Moriba ouais Moriba Jobate voilà o do Kasemadi den de do a dɔgɔnin de Moriba Jobate bon komi Lamini ye ɲininkali kɛ hakili b'a la mɔgɔ n'aw wolola yɔrɔ kelen k'aw mɔ ɲɔgɔn kan ka kan ay wolola ka faw to kan minnu fɔla bon aw bɛ kuma ni dɔnkili o kan kelen de kan parce que n'aw bɛɛ sigiɲɔgɔnma ye aw kumakanw bɛɛ kɛ kelen ye n'aw ye dɔnkili fana la peut-être a y'a dɔnkililaw fana bɛ se ka dɔ ta ɲɔgɔn kun o de ne kɔni hakili la o de b'a kɛ quoi sigiyɔrɔ tɛ sigiyɔrɔ de don ouais sigiyɔrɔ de b'a kɛ parce que an fan bɛɛ maninkaw an ni Lajinɛ maninka dɔnkilila an kelen tɛ bon ni komi ni taara frontière la sa ka daminɛ Julafondo la ka na Kaba kɔnɔ mɔgɔ kɔnɔla la an bɛɛ y'a dɔnkilila an ka jeunesse kɛra ɲɔgɔn fɛ dɔnkili min bɛɛ la bɛɛ kelen i mana taa min ka tulonkɛ yɔrɔ i b'a sɔrɔ e bɛ dɔnkili la i b'a sɔrɔ fana bɛɛ dɔnkili kelen de la c'est pourquoi bon an ka harmonie bɛɛ kɛra kelen de quoi voilà a bɛ faamu ayiwa o de y'o kɛ kelen ye nka sisan bɛ yɔrɔ min na sisan Manden dɔnkilidala musomanw dɔgɔyara dɛ depuis fɛn Siramori ninnu ye succès baw sɔrɔ Ami Koyitaw ka succès baw sɔrɔ est-ce que Manden dɔnkilidala muso bɛ yen tuguni min bi sanfɛ oui a bɛ se ka kɛ n t'a dɔn a n'o tɛ musokɔrɔba fana ntanyana sisan o fana bɛ jate Mandenka fɛ o tɛ Manden camancɛ yɛrɛ ye Ala ka hinɛ Bako ye maninka yɛrɛ a camancɛ la maninka dafalen de don parce que Bako maninka yɛrɛ la Ala ka dɔnkili la a y'a yira mɔgɔw la k'a fɔ k'ale ye maninka yɛrɛ tɛmɛntɛ ye siga t'o la ale ni Saraba Kuyate o kɔni maninka dafalen don ye dɛ bon Lamini komi ye ɲininka k'a fɔ Manden dɔnkilila muso mɔgɔ tɛ sanfɛ sisan bon a bɛ se ka kɛ u bɛ minnu fana bɛ ka dɔnkilila dege sisan u bɛ labɛn na ka na caman bɛ du kɔrɔ u ma bɔ antenne na fɔlɔ quoi n ta jateya la sinon mɔgɔw bɛ yen dɔnkililabɔ bɛ yen koyi mais u ma se ka san sɔrɔ pour que ka bɔ ka enregistrement ni fɛn kɛ quoi i n'a fɔ ka enregistrement kɛ ka cassette bɔ bon o n'a ɲɔgɔnnaw quoi a n'a ɲɔgɔnnaw Paceko nin ye Damori Mankan ye an bɛ taa kuma kɔnɔna la nin tun ye jateminɛ ye Manden fɔlikɛlaw kan nka an ye a musomanw fɔ nka ayiwa halisa Siramori ninnu kɔni olu ma minnu bɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ ka se olu ma o ma sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ kuma bɛ ka tɛmɛ olu kan mun de bɛ k'o kɛ fana bon kuma ka gɛlɛn n y'a f'i ɲɛna Siramori denw bɛ yen denmusow bɛ yen m'a dɔn n'i bɛ Bintan Kuyate lɔn o y'a denmuso ye o ye dɔnkilidalaba ye ni Bintan yɛrɛ ye lɔ k'a dɔnkili laɲini i b'a fɔ ko Siramori Mankan de don vis-à-vis n'a y'i lɔ k'a ye dɔnkilidala i b'a fɔ ko Siramori Mankan de don bon Sɔnibɛ kɔni n y'a dɔn mɔgɔ t'o ko f'i ye Sɔnibɛ Kuyate Marisila muso bon Bintan o ye Bintan kɔrɔmuso de ye bon dɔnkilidala wɛrɛw fana bɛ yen o b'a fɔ o ma ko Jawara ale fana b'a kan kosɛbɛ an ka dɔnkililamuso yɔrɔ ka taa Keyila kɔnɔ la quoi ale fana b'a kan kosɛbɛ o na dɔnkilidalamisɛnninw bɛɛ o ka ca kojugu o ma bɔ de fɔlɔ o ma wuli fɔlɔ musokɔrɔba ka kunnaman sɔrɔ voilà c'est ça musokɔrɔba ye dawula min sɔrɔ o m'o sɔrɔ fɔlɔ quoi n'Ala sɔnna a bɛ faamu mais Lamini oui an ka dɔnkilidala mɔgɔkɔrɔba ninnu ne kɔni fɛn min kabako bɛ na bon yɔrɔ mɔgɔ se k'a fɔ k'a mɔgɔ dɔw tɛmɛna tubabu kalanba fɛ fɛn mais u tun bɛ diɲɛlatigɛ kow jateminɛ ka dɔnkili dilan k'a la cogo min na Lamini an bi denw dɛsɛlen b'a la dɛ dɛsɛlen b'o la dɛ
Pacheko abe famu don nala sona ma kama fambalma we coupe se ka téléphone ti émission na negajuru ye muga ni kele funi futan ani kele awo beki jija ambe nyona soro wala saka ngali ke damuri an kuma na rayban kan kosebe chien do temele Autara Fena, comment on appelle Koulikoro Koulikoro mo yibla mise à pied là. Audana Rayban là. C'est ça. Nga ina na Rayban là. Awie répétition dans les répétitions nyana kosebe. Répétition nyana. Awa mais il sera ka dongli jumen de da Rayban kono mi sans soro e bse ka foko ab fomi mako ako ni damori fan tegeno e Rayban kono. We dongli jumen di. Bon, nyapi chukwa mina bida moye bla mi chape la mi ganna na Rayban na. Bon, wasro ni trio mando be nyofe. Wasro déjà Rayban ka dongili dunan kuna déjà. Bon, wasro ni re tola dongili tunte parce que watila ni na Rayban na. Bon, puis tu es obligé ko ka répertoire uta. Parce que client mbeta biche la watila. Bo ka répertoire uta. Pour que tu vois quoi parce que moi trop mourir nunté wati la sol bunte moni nana winno la droit puis que ka répertoire ta parce que côté voilà bon wati la ka dungili préféré nunté antu meto ka dungili koro la ka soirée que la tamenoé bon voir ka manga comme ni dungili la kan jara moyi ça fait ka ko be vanga soro oda ke mais ko sa nasa ni restro la ka dungili di quoi anye tourner au kewla kata fragwe jamano kan ka yoro chamo yala nga nyere ga dungili la inafo bon inafo nga dungili en bo ngira 90 anye tourner kan nga dungili la tumbe ko sanangoro moriba ode tu yanka ni antumbe concert damna ode tu yanka morceau folo yi hakibala wode succès dama anga tourner la kusebe sanangoro moriba sanangoro moriba okoro bon sanangoro moriba et soma doit le tourner doma le tourner trop bora bon et je lui ai essayé ka dongili lala nous aéré fasaye quoi ko sanangoro moriba dongili tole ko sanangoro moriba d'accord a trop bora ko sebe je lui ai dongili dala aywa mandinkaw tlobila mandinkaw be fe ko baro blay fe ratlina o tigitara nege duriye muga ni kele funifu tan ani kele nga sanangoro moriba inde sans sore bolo ko sebe Rayban la wa dans ta folo la yala akera diski kan wa akera diski kan mais promotion ba makala quoi promotion Bamaka voilà Amasikawa donc malin ko savez quoi d'accord mais au Kera en quelle année en 90 encore 90 encore 90 antara festival de la festival Angoulême antara là bon aller de Karanga morceau succès nous n'avons concert dans notre droit en bas sur les mafolons parce que aller le tomber public il a eu sanangoro moriba et c'est qu'à donner un gars la main ni mo mun hakliba la sanangoro moriba ne konoro pilile gwansandi timamari tumariro alama longtemps jagabire untunyale alama longtemps jagabire untunyale sanangoro moriba ne konoro pilile gwansandi timamari tumariro alama longtemps jagabire untunyale alama longtemps jagabire untunyale itolo nina komemali iyani na komemali yantumana sini jamaji kitolo nina nababule babu walemi nababule jina moto babu walemi babu songan folola
nkanwolo na luladia babu sonlan polola nkanfuru ki luladia babu sonlan polola nkambare na luladia nababule napolota jinan sonan polorunina nababule jina moto babu wariye bravo nega juriye mbugan kele funi futan kele ye sanan koro boriba de la merci sans club là. Ça va? Ça va, oui. Ou Kakene? On est invité au fond. Mais le Kramgo de moi, c'est ça dans la Koulibaly. Marake? Ouais, ça va. Ah, mais tu veux dire chèque à Mala? Voilà, ça va. Et mais tu veux dire Fama? Demain, regarde Fama. Ah, ouais. C'est que ouais. Nous la mine. C'est des grands. Vous savez, un musique Kalamou Boulou. Nanteiro Mindamba, Amboun Minigola. Santenson de Telemore, Uba Nimbo Demo. Warbe sur la musique, la drogue, Nana, Outani, Minigé. Voilà, bon, nous vivons nous ground. Ça veut dire que la musique, c'est d'abord le boulot. Mais à l'été musique dont ça fait deux. Nous avons musique dont y'a du gardon ou maintenant là, ou mara fier qu'on mine à se voulu pas du tout. Bon, ça, moi, ça m'a donné un musicien qui est Wartigiri. Kayala, Sunyama, so Gila, ou Nisson, Bibolo, votre musique est là. Oui, gardez musique. Voilà, nous des musiciens. Nous, à partir de là, quand Tafo, Amour de Batou, Ibora Kamounfo, Kasemadou, bon, il fait la musique dont on a garanti. C'est pas possible. Anga culture qu'on connaît, anga corle, ma bongo moderne, kata ina la ka kalange bon, ça c'est autre chose. Oui, tu vous taille. Mais ka don qu'on est pratiqué, ka don, ka sunsu allié fin sur la, ma fin sur la. Ka nyini ka don ka famu. Ka nyini ka don qu'on. Ka to di garsiga masa. Ni ma teme nous état donc c'est pas possible il veut faire un défaut si vous voulez faire un défaut il veut dire vous veut te garantir mais c'est musique tibolo de voilà gardez qu'on est gardez c'est comme ça donc vous faut que vous le mandons nous ka ya on la donc tout comme na ou on ira on a tout comme na vraiment vous faut là pour actuellement là la sona on ni mo min taru fe ngata anyengi nu bolo mais ala est mis qui est hier boye donc vous faut que vous mando hier pour ajaraye c'est que na hamala ajaraye merci beaucoup Lamine ni kay wala ni nu chek na amala ne rek kan bagati ba al dimasi tamele wallahi ani sumu ba ke ñon fe chek na ben président amina tagro non te ne ma dige musique law na mais ale de benne présenté mwila ko ka karamo kede ni ray bandamori nere le bewela sa ko ray bandamori nan tara ro me shi na rebe minon babula baka minon dafalen ta kana ko damori ne karamo kede yedi wori botani ñonte ni betlu ngela ro ra po na menga minon ta kana ambat lu ngeke ñon fe wodi bunya benate vraiment nay wili ka ro fina ama fu fini tiate afana kada ray banin kan ba baye bon super lolo o donc il a la balle il est bado donc chaque né mo majigilé alors na une ma fo ama balana donc comme yem blanga folie ke ali fana en ken ba baye mbe folie dama a jarani o diaran fana ye kamba afu kosobe ayam blade marake atara tourner dama ke o euro bakun na ma cloud dunna tan ro abe non ni ya wile to mena be non est-ce que nanya wile sa euro to don me sora gusa est-ce que abena bon abena ay dale mala mbado ne be chek na lo mo ni ya wile abena jilba wadu ne jilba ni fo aba kala ma ayo na la sona ama dimasi ta fiya anyi dimasi show ke ñong fe ne dure muga ni kele furi futan kele ratlena allo kabako lami
Rayban. Rayban, bonne arrivée. Ah, merci, l'ami. Al-Sambe Rayban là. Il est d'amouri don wa. Bon, il y a don, mais allez tenir don. Tu n'as pas de dongli à deux fois, mais dongli, vous avez avec Nyama Toutou. Le mine de télé, la fan, au décadé, mon à mon fille, au télé là-haut. Ah, tu vas sur aller ni se couper à tes nous. Parce que Araban ou la fausse d'Amadon. Agno au Bessu. Donc, il a la bas de Fibolo. Voilà. Après, donc, il a la tête, mais il a d'accord, il m'a dit, faire, Katamari de Olive Moribadema. Oh, Moribadema. Moribadema. And Moribadema, Boleno. Donc, il a la badi. C'est-à-dire, avant que la réservoir de où les gars pour orchestre. Ou bien, tu m'as orchestre. Mais il n'y a pas de tout le monde. A bête passer là. C'est coucou à Théo, même si dans France, Nana Mousso et Genabasé, qui a passé là. C'est coucou à Théo. Passer là. Salut, passer là. C'est coucou, même Bana ou passer là. Il y a une base d'asile. Donc, il m'a dit, passer là. Il m'a dit, Bana, ça me l'a dit. Grand faille, tout le monde. Même l'équipe de musique, nous, avec un bec canadien. Arama faille, quoi, Arama faille. Arama faille. Ou bête, mais. Ou bête, mais. C'est à l'Araban, c'est Araban, quoi. Oui, voilà. Mais donc, vous m'allez tenir le domaine là-bas. Ah, oui, oui. Donc, il nous diarané, Rembora, Gamin. Okono kadi Nyamatutu kono Nyamatutu kono koro Nyamatutu kasika na wabe dongle minda ayi ote anu tekele o Nyamatutu nyogonte wa wa be a kono kelen toye mais dongle da tuku tekele oui d'accord voilà togo bi sila ga no tekele ayi ni me arabani ni ni me Lamine non il se kada ko bembe ya Iba blasi sandro. Iba da sandro, iba blasi sandro abe dongli ndaye. Nyama tutu ka fa. Ni yere ya ro la maro so kure ba bolo amaro mu banzani ba ku do ga fe. Abi pangi no abi o kwadi yere. Abi se dongli dala. Non ba do ale. Rayban. Mais tiens là. Ikera mo nous fait ça. Comme tout. Ibara la aga bubla décorer. Bubla kera Rayban li fait Rayban tan. Donc ko ju. Ouais. Ye to min dana era mo do wala la Rayban. Mais c'est normal. Ingera bila la. Tu me do mamutu ko mobili ko na meta ko boisson da. Ouais, c'est vrai. Au ka pa cheni no tu me jama o lu de tu meta boisson da so be répétition. Como amene café verela ni minu fuga ronye maro na tibe giga. Ameta guru sa ga venga la katla kana giga nyo. Eso era ba mulamu to ga tan ci krebe kalaje. No ara bangoni. Ara bangera wa de vera ci de dugulu yi. Chanu be joro mo. Be bo ko ni do be de do. Jaba ni joli kero era to ga répétition. Pour ga yimba do ni mam tu go meta ma je meta na ba meta boisson ta men mo din ya bala la meta. Ana na ba de ma me ka ju la. Ni gara ta mo ko ga la. Men bonde u edu tara jero ro ba mo tara bela. No tiens là. Ah ben. Wa be an sima mi bulu. Pardon. Dans la soda. Obédia ay bubla ba dina ma kala dina mi ma. Merci Adiara. Nyamatutu ada bubla la. Nyamatutu. Mais kana ina ga fe nono tigi to fa xono de. Nono tigi amso. Nyamatutu kono Aye la vida ma kalande kiyala Tella jonu tele Tella malidu tele Tella jonu tele Tella pasore tele Tella dunu makazi Tella manadu mikammo Tella
Telle manaduni kamo. Tacheko. Ouais. Ah, si ça ne me ka damoriye. N'antɛ depuis dɔgɔkun tɛmɛlen n mago bɛ damori min na o tɛ. I ye dɔnkili ye Rayibandi ye tiɲɛ fɔ k'an ka foli bɛ Bubala n'a furumuso ye kosɛbɛ kosɛbɛ n'a denw bɛɛ lajɛlen la famille bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ɲɛnamaw. Kini bɔra kuma dɔnkili kɔnɔ sisan. A misi bɔra a kɔnɔ a bɛ mɔgɔ farigansi wuli ka jɔ a ye kan nin bula sama cogo min na. A ye manden voix yɛrɛ de ta ka manden kuma fɔ a kɔnɔ k'a fɔ an ye nka bɛɛ tɛ dɔnkili da kan mɛn dɛ. Damori ye mun de fɔ Ɲamatutu ye mun de kɛ. Ɲamatutu kɔnɔ nin. Ɲamatutu kɔnɔ n'a kasira a mun a kɔrɔ tun ye mun de ye. Parce que wagati la hali bi Ɲamatutu kɔnɔ kan lɔnɔ yɛrɛ Ɲamatutu ye kɔnɔ ɲamama de ye. U b'a fɔ ma ko Ɲamatutu. A tɔgɔ de tutu mais ɲama b'a fɛ. Voilà, ɲama b'a fɛ. Ɲama ye mun de? Ɲama ye fɛn ɲuman de ou bien fɛn jugu de? Fɛn jugu de don parce que kɔnɔ min don i bɛ kɔnɔ bɛɛ sogo bɛɛ dɔn an fɛ Manden. Ma yɔrɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Ɲamatutu kɔnɔ i t'a fagatɔ ye mɔgɔ fɛ. K'a fɔ ka baga de ma k'a faga. Ayi o de y'a kɛ. N'i y'a faga ɲama bɛ wuli fɛ. Ɲama bɛɛ wuli fɛ. Voilà, ɲama bɛɛ wuli fɛ. Kunun kow de y'o ye ou bien halisa a bɛ yen bi? Bon a kɔni hali fɔlɔ bɛɛ ye parce que kɔnɔ min don ne ta k'a fɔ n t'a yɛlɛ mɔgɔ bolo dɛ k'i y'a faga ayi a ka gɛlɛn hali bi. Non, c'est à dire kunun tiɲɛ de don ou bien bi tiɲɛ fana b'a la. Kunun tiɲɛ de don bi tiɲɛ de don. A bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na. Ɲamatutu ye kɔnɔ ɲama i m'a ye n'a fana y'a da. Awɔ. Voilà. Ɲamatutu kɔnɔ. En tout cas dɔnkili minnu bɛ taa dɔnkili gansan kɔni tɛ. Dɔnkili gansan tɛ quoi. D'accord. Donc n'i ye Kankaba n'a lamini dɔnkili dɔ de fana ye. N'i ye Kankaba lamini dɔnkili dɔ de fana ye dɔnkili kɔrɔba de don. Dɔnkili kɔrɔba. Ok. D'accord. Donc i ye nin da Rayibani la parce que Bubula filɛ k'o de fɔ nin. Yanni la Rayibani na n ye Sanakɔrɔ Moriba min f'i ɲɛna o bɔlen kɔ ye n sɔrɔla an ka tournée filanan na nin fana de kɛra an ka morceau de succès dɔ ye. A ye san sɔrɔ. A ye san sɔrɔ. Nka ni min na kɔlɔsi e ka bɔli o bɔli aw ye chance sɔrɔ ka taa tubabu jamana de kan kosɛbɛ yala tubabu y'aw ka dɔnkili nin kanu wa? Papa ne yɛrɛ an ka producteur ye Christian monsieur u t'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ min fɔ dɔnkili kɔni tɛna fɔ ko kan min fɔtɔ mais an ka dɔnkili lacogo mélodie ni fɛnw o kɛra a fɛ kosɛbɛ. U kɛra a fɛ kojugu. U b'a fɛ yɛrɛ de surtout maninkakan a ka d'u ye kojugu. O faamuna yɛrɛ tilenna. Alo an tɛ sɔn ka lamɛn. N b'an ci. Isuf Bagayogo de don. Han? Isuf Bagayogo de don. Isuf Bagayogo. Awɔ Tagalugu. Isuf an tulo b'i la. N ka foli bɛ kɛ invité ye. A bɛ ka mission taa ɲɛfɛ. Ami. N bɛ na dɔɔni fɔ Ɲamatutu kan. Komi kɔnɔ min o tɛ janya soda la quoi. Kɔnɔ min don? A tɛ janya soda la a bɛ kɛ soforow de la. A bɛ kɛ soforow de la. C'est ça. Awɔ ne ni Jokalani. Voilà. Voilà u bɛ message de di quoi. Ni kibaruya fɛn fɛn bɛ na ni mɔgɔ min bɛ ko dɔn. A bɛ kɛ ni kasara fɛn fɛn bɛ na dɛ. Ale tɛ kasi ɲuman na fɔ juguman natɔ. A bɛ kasi a bɛ geste de kɛ k'a jira quoi. Oui d'accord. Voilà n'i y'a ye dɔrɔn ne ko dɔnnaw y'a ye dɔrɔn olu b'a fɔ kara ko dɔ. A y'a fɔ min fɔ o de tiɲɛ de ye n'a kasira sisan ko dɔnnaw y'a kasi ka mɛn dɔrɔn a bɛɛ kasila kun min na dɔrɔn u b'a dɔn ko kun don ni ko ɲuman ninnu dun olu b'a fɔ ko nin ko ou bien ni kojugu u b'a fɔ. Donc a yɛrɛ yɛrɛ kasika mana mɛn dɔrɔn mɔgɔ si ja tɛ jɔ. A y'a kasi cogo bɛ yen nɔ a bɛ kɛwale de kɛ k'a jira ko ne b'a dɔn quoi. A kɔnɔ in bɛ geste yɛrɛ kɛ a bɛ ko dɔw kɛ. A bɛ geste kɛ parce que a ka geste ma Lamine ni voilà. A b'o kasi cogo yɛrɛ kasi kibaruya ɲumanw don a b'o kasi cogo kɛ quoi ale ni Jokalani. Voilà n'a bɛ a ko an geste ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kungo yɛlɛ kɛ i b'a kɔnɔ ni tamasiyɛnw dɔn quoi. O yɛrɛ kɛ mɔgɔ b'a fɔ Ɲamatutu. A diyara n ye. N'i ye ɲuman bɔ ka taa tutu gansan o fana o bɛ kɛ sa ye quoi. Tutu? N'i ko tutu gansan. O y'a salama ye sa. O fana ye sa dɔ ye quoi. Ko ale den bɛ taa ale bɛ sa de ta ka taa bila denw kan quoi. Jɔn bɛ sa kɔnɔ in bɛ sa de ta ka taa bila a yɛrɛ denw kan. Awɔ a ɲininka kɔnɔ quoi. Mun na? Ni tɛ ba kɔnɔ fan t'a la kɛ. Parce que yo ya tun b'i tentelima yiriw la. Voilà ne ka taa kɔnɔfan ta a faamuda. I ni ce weleli la.
Patiko, e mi te ban kono fantala. Ma fie sa ko nyama tutu be sa de ta bla fanga. Ata dun kin ati fu. Ayi, abagade e mi beti bolo la yala. Fanta. Abi famu. D'accord. Donc au diara to bu ye kosebe. Diara to bu ye. Mais akara diski kan wa nyama tutu kera diski kan wa. Kara diski kan. A marchera kosebe. Marchera kosebe farajala marchera parce que hali bi a droit ben na ma quoi. Ça c'est un droit bla kana. Et ma bête. Ah bon. D'accord. Bon, on a cassette Savananza. Bon, au cas 2004. Cassette nan quoi. Au cas 2004. Bon, il y a puis mal la mini et en masse qu'à temps sur la promotion de Makanga fancy là parce qu'à Benaneka en an wala dra Benaneka accident ma quoi. Il y a accident qui. Voilà, il y a accident qui quand Sinkari. Wa sur contrat au Bamblo Australie, États-Unis. Yoro chaman quoi. Bon, vraiment nous donc la bam la nous la contre pirate nous la pirate mo la. Pirate ne tungan ka succès basoro. Maintenant nous avons alors on a calofla dronya sidans sur autrement tungan ta tourner dola. Bon, promotion masse ka ke fengen nusila. Ora to bon mo ben yetele latin chaman bon parce que tant que promotion ba maki kan Amano. Surtout qu'on veut dans la fin comment mina voyager dans la chaya. Amasigiso. Yaya. Abifam. Nagajure mugamgan kele foni futan kele damuri de bambolo damuri kwate kangabaka do retlena. Allô. Oui. La mine bena fendo fonafi. Nala sona. Aragban ni bembe a jouer palela. Tumbe. Du kera charu. Udo bende a gros grand waso fem bana de Abubakar bana ouais fem fona Jelmadini Rajbar lindo Jelmadini Sekou Bembea palela akara palela tiaro o manoko akara palela la onyen karika do ntumi wallahi mi ko tiaro bubula asika fe ko la ce jour là ya taba kama la men tu ma zigate o do ne ye gitar fo ya do beba fa ka doni ke wallahi ato Sekou Bembe ani Jelmadi so tanga to ato sal fara de ke amajare et puis gazo na fona la men o kani daba mena kono do vie kono nyewo de aye ni tarari kasila ibasura kasila kentan ayi mame tintan amani ko tintani kono avec badaw ni feuna quoi ou bien ni sanji nana sanse mi afa avec abisega nyaga dia yu kungolo be do akwa mais ni bolo do akwa ni bolo danaro na be kunu sa fana be bla kono ni bolo be funu ka dan abe da Italy abada ka foka fla adafalen fla ka sulu kono aba sembo kanama ni kono to na na ku be do aba ba ma enere ma ku ne teme yaro ari samena tawagu ari samena dedu ni kono pa do na ba awire ma do ro dia ka so mo bolo be se ka do aba ni bolo fona do saba kono tenda me ka ngabo damuri ba kala ma ni yaro maro chera la yemi fo nyango era ko koro fona ke boli musonye ya ke musobe na ka fini daga nkoro kono ya meta sugula kana ya ba so me o korobo lawa koroba la ka ba ko beka ko bebe musobulu wallahi wa sirika da ba jang ba sirika da minanga ka ta boso ka faka te bulu ne ke tamba gen ya na ka so ni me na kwa kulo la wallahi koro fana be do aka wo kono kale tita ji segere ko sanga na so abavo ibo de la ba ti sakale ko men kile ma kuru atisa mabo ala igalu ke ku na la men do mi bende ani sen de jouer no ibavo it me festival wu so kenega agarade Jelmadi akasse beya Jelmadi ay guitar falo ne adu ne rat mbedungi lalla ne ni lafia jobate kosobe on de tumbe dungi lalla lungwa tumbe o kera sanjuma
Bon, c'était dans les années 84, 85. C'est fait, voilà, c'est 85 les dons. 85 les dons. Ah oui, ça c'est Bembea, le grand retour avec avec Sekou Bembea, Sekouba Bambino, Youssouf Ba Nounou. Voilà. Ah non, fait au cas retour Sabanande parce que retour fola oui Kamara Bouakar Demba au Sara. Après maintenant oui retour flanan que oui disque flabo mais ou danoma. Oui Mori. Non Mourite. Au cas oui disque flabo 76 77. Voilà donc ou danoma. Ou ka retrouvaille qui era Telegram volume 1984. Ouais, Telegram, c'est Telegram gapo. Aye muri to mi fina. Wore na le demba no la. Wore na demba no la. Kuna nyali muri. A comme na 84 abeno de we retour sabanande we ta sora le petit retour flanande. Non 85 we retour sabanande we Sekou Bambino na wakati ale telegram la samina voilà mais aka mi mane mi na demba noro to le kuna nyali mari ay won tumala alsaw meka min fone ambebe msam ka ma ñoxon fam mais non ta ambebe kuma kelen de kan ou ka retour sabanande en fait retour sabanan pourquoi ou ka réveil parce que yoro Kamara Bouakar Demba bané ou ye sankele sans flaque ou te ka fuy ke fo sans saba mo kuma ko mo kelen sara o de ko groupe be sara wa auto kunute ou dimina o de la be ni mi o blaro anola ou na ka disque flabo oui disque flabo disque titre de bolé no ngono donc disque fla nous bora ou sumara tuguni foka na ben 83 retrouvailles tuguni oui Youssouf Ba nati ka fara mo koro kan mimbe fin Demba no la ka fara o kan ou nana ni ou telegram ci Sekouba Bambino masigri o fana nana fara o kan oui jeune dama ni fara mo koro ba munu ka wala saka orchestre la croix tuguni wala to amemi ma parler la do mi Sekou Bembea ere telegram nous beda do oui anya na man noya baba la kali la sala ba jaray abida ala ti bolo me ala ami on me ga chefo patego clubila bekera fona nyena mais bubla arayban ni bebe ka je folo kera Abidjan bon tunde voilà en 84 nala sonaba alankiena Crossedou nala sonaba oui bonsoir Crossedou ça va bien merci Katika Oudou comment tout va bien alhamdulillah en famana amano Damouri non Raybandu bolé orchestre ko la mimba maîtriser kon fana ko sebe Crossedou Traoré boula lebe kati Mari effectivement vous avez ko tugona comme tu l'as dit là, effectivement, après le décès de Demba, ils ont fait 2 ans pour l'été. On avait beau nous concours parce que je me rappelle en 76, oui, tourné avec ces jeunes-là. Ils ont quitté Ségou. Après, Ségou sera de Kassi directement avec. À l'époque, il y avait Joseph Mara comme maire de Kassi. Où je vais à Kassi, oui, où je nous présenter. Et il y avait ce jeune-là, Maurice. C'est la précision que je voulais apporter. Ils ont sorti 2 disques. Où est disque flabo au fait. Voilà, c'est ça. Non, parce qu'il y a le temps qu'ils ont fait après le décès de Demba, là, c'est à peu près 2 ans. Nala sona au Befengera au DCF 3e sortie de Kera Sekouba Bambino nous ni Isouba ere bana Isouba bana il y a juste à peu près 2 mois. Il y a possible de 3e sortie de Kera Sekouba Bambino nous Telegram ne fait nous ola bubulata mai de boro ra ko ka na le ngero watila palela nala sona ma famuna Traoré. Maridou. Elle va bien. Ah, Marie, on laisse remonter na ko son sans sogo de dira le man. Non, go korofana n'ingela. Merci grand, merci bien. Dans la soda. Merci bien. Ah, Damouri, ni bay de me ba wié. Crossedou bubula nous fin beka na me. Ambeni na kli doni. Inshallah. Oh, no temena sa, ambi soroga temena toye.
Bacheko. Allô? Ah, nin dongli ye affaire sociale de ye. Ouais. Ah, ayo Damori. Non. Ikuyate. Mais Gaiba ke to folo an balma do be kan wuli ka bo yoro jan an bo ta folo an bi sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye. Kan ka foli bi tonton Raoul ye a bɛ Jikɔrɔni para Turukabugu la k'a b'o bɛɛ lajɛlen fo. Yɛrɛ tilenna? Alors tɔɔrɔ fɛ Lamine don wa? Awɔ Lamine don somɔgɔw bɛɛ bɛ di yen. Tɔɔrɔ su la n bɛ ka weleli ka bɔ Amérique. Mhm. N bɛ ɲini kuma caman t'aw sɔrɔ. Awɔ. Alhamdulillah. N'an ma to ka fɛɛrɛ kɛ pour que an fana bɛ se ka se k'aw sɔrɔ kuma dɔw la. N'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna ma. N bɛ émission nin lajɛ vraiment émission nin lamɛn. Mhm. Vraiment émission nin Lamine c'est très bien. An bɛ Ala deli Ala ka continuer. Amin amin. Mais ne ɲininkali dɔw bɛ ne bolo. Surɔ ni Kamara Boubacar ka denba dɔnkili dɔ la mais n delila ka mɛn Lamine da kɔnɔ. K'a ye dɔnkili nin ta Jelimadi Sisoko de fɛ Mali la. N t'a dɔn n'i hakili b'a dɔnkili la. Awɔ Jelimadi mɔgɔ lɔnbali miliyɔn. Mɔgɔ lɔnbali miliyɔn. A ko mɔgɔ lɔnbali miliyɔn. Mais a dɔnkili kuma caman bɛ yen ne ma se k'a faamu quoi. Bon n tun b'a la surɔ ko ni dugu jɛra n bɛ ko bɛɛ kɛ bi pour que ka Lamine sɔrɔ. A ka dɔnkili nin ɲɛfɔ n ye ka ɲa quoi. Ne tɛ se Damori de bɛ se k'a ɲɛf'i ye ka ɲa. Denba Sara tɛ saya sa denba. Denba Sara tɛ saya sa denba. Mɔgɔ lɔnbali miliyɔn. O de don. Mɔgɔ min t'i dɔn o tɛ se k'i dɔn. O tɛ se k'i dɔn o tɛ se ka fɛn fɔ. Awɔ mais a bɛ dɔ fara ko mo jɔni mɔgɔ ne t'a dɔn kɔrɔ ye min ye quoi. K'a to ni a tolen saya ma a tolen saya de ma. Ayi a b'a fɔra la ko mo jɔni mɔgɔ. Bon o mot sa i b'a dɔn dɔnkilidalaw ka voilà dɔnkilidalaw ka dɔnkili caman bɛ yen. Awɔ. Ni a n'a jɛɲɔgɔnw ou bien même min yɛrɛ bɛ kan nin mɛn kosɛbɛ n'o tɛ. N'i y'an ta au dépourvu tan a ma nɔgɔn. I bi sabali de ni an bɛ minnu b'a kan mɛn a min yɛrɛ b'a kan mɛn kosɛbɛ i garisɛgɛ t'a tigi la o tun ye Kuyate de ye Kuyate de tun bɛ se ka ɲɛfɔli k'i la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni tilara ligne na ne mɔgɔ bɛ kɛ i ka numéro la. Ni tilara ni offline quoi. Awɔ y a pas de problème. Mais en même temps a tun bɛ ka fɛn fɔ sisan nɔ Bembeya nali. Ne terikɛ de y'a organiser ka Bembeya lana ka bɔ Anarabani ka jouer. Après un trajet Segu après ka jouer Kucala. An ye min kuma fɔ sisan o kɛra. Awɔ d'accord. A don Seguba Bamino est-ce que a maga ka bɔli ko fɔlɔ yɛrɛ de Mali ka fɔlɔ yɛrɛ kan. Ani orchestre ka bɔli fɔlɔ. Fɔlɔ a kɛra siɲɛ fɔlɔ de. Awɔ hakili b'a la kosɛbɛ. Bon an bɛ ka min na dɔnkili a bɛ taa kaso maninkakan de la. Donc olu kosɔn a expliqué ka goudou. Non mɔgɔ min tun bɛ se ka expliquer o tun ye Kuyate ma yan sɔrɔ. Voilà Kuyate ma mais an b'i jansa n'a dɔnkili ye ni min faamuna an fɛ o la an t'o f'i ye. Voilà comme maninkakɛ kelen bɛ yan déjà a bɛna tulo kɛrɛfɛ bɔ siga nɔfɛ n'Ala sɔnna. Mais Lamine n'i ye téléphone bila. Awɔ kana bila mais i t'a bila i bɛ ka numéro bila ma parce que u bɛ information caman na an bɛ jigin aw la. N'Ala sɔnna ma n bɛna d'i ma sa i kana téléphone bila. Awɔ.
hakilla ni famuna doni nga ni jabate ketun seraga kuyate kono nga ebse ga munde famala orchestre restera fait parce que demba ka dongli nunu do tu nyefo mandi de demba ka dongli akan ko joni yoram mani parce que mo ne hakilla o joni wo ne wo ngo ko mi flakan yoroni parce que yoro do balo be ali la jina dongri chama be su kan fo rodo la kamaniga kan fo rodo la mais ali tumbi na le manga dongli ta tunta nyagami na ye fla dongli ta nyagami voilà bo aka dongli daire chama tunye manga kani susukandi susukan ere manga kande ka chala manga kan wa ka pon faire pas tunye manga kan abifamu mais ni kuati sirama dungu da ambe sega absinya folip sega kay voilà c'est ça ambe na affaire sociale kan affaire sociale be date mamina damori est-ce que ya suri be ray band la non wa soro ti ray band na wa soro itu mana folo wa soro mana folo wa soro me nya fi nya ma wa soro be bida régional la oui mise à pied dima voilà wa soro be parce que affaire sociale ni lamine ale borana e Abidjan. Oui, oui, Abidjan. Abidjan. Aristra Abidjan. Au cas producteur ko Madu Sanfo. Madu Sanfo. À l'intérieur 600. Allez de produits ni allez de production. Allez à production fait. Allez disque fait à cas mochize ne bien non. Voilà. Accompagné au disque kilina. Voilà. Kilin qui a affaire sociale. Voilà. Bon allez essentiellement sangaluma affaire sociale il fait. En section sec qui a participé. Section sec à Dexter Johnson à la Kaina. Au fond que c'est affaire sociale mondiale sur le section mbala ou Dexter Johnson ne timbalese kala Léo et Basili kala. Section piano kala Jilemusa accompagnement ala ka hine isa tungar la basse donc arabal mo gima damalo tumba dala sonal fam ndega jure mugam gani kele funi futan kele retlina rabba oui mbalake kuma bibulu sida kana bastena radio mbikra fe bafra OK oh patron ça va bien merci. Bon, ni be da aga ton amena wala ma koro nunu ga ko kadini turu mais ala ka emi be ga emison sangora da ala ka si na ga kana ami ala ka hamina ko chama no ga ami ga emde nunu ne ba befo na la sona be bugula era fo
ani aka cɔkɔrɔba minnu tanyana minnu bɛ balo la ala ka bɛɛ jigiyɔrɔ amin amin wallahi aka ko ka di ne toro ne Amadu Nantumɛ de yɛrɛ fana ka diyara n ye émission b'a lamɛn dɛ depuis radio Tiledu dayɛlɛla fo bi hali sufɛ ne b'a bila n kunkolo yan fa n bɛ lamɛn ka sunɔgɔ ala ka barika don a ka radio Madu Kulu a sinsinba ye o yɛrɛ ne b'a barika da yɛrɛ n'ala sɔnna ma ala ka baraji di aw bɛɛ amin amin ala ka sini kɛlɛya barika aw bolo amin yarabi ala ka hali sisan ala ka fanga sɔrɔ ka taa fo Kidal n'ala sɔnna no o kibaru ɲuman dan ye n'ala sɔnna o diyara n ye kosɛbɛ ala k'o dɔw minɛ wallahi aw sara bɛ ala bolo n'ala sɔnna o diyara n ye aw sara bɛ ala bolo ala ka to kɔrɔ ye ala ka n'a don bana ye amin wallahi aw b'aw fɛrɛ aw sara foyi tɛ ne bolo ala ka aw sara amin n bɛ Bugula fo kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ quartier la yan a tulo b'i la n b'a fo kosɛbɛ n b'a ye don o don juma na n b'a ye n'ala sɔnna n b'a dɔn yɛrɛ de a diyara n ye an b'i yɛrɛ fo k'an bɛ bakɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo d'accord donc ni u ye nin dilan Côte d'Ivoire de ka sɔrɔ ka to ka na n'a ye u nana n'a ye u ni succès donna Mali de la yan parce que donc succès sɔrɔli daminɛra Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ka n'a ye mais an filɛ yen de par l'intermédiaire Mal Komara oui Komara oui d'accord radio ivoirien a kɛra Ivoire radio so yɛrɛ d'accord donc nin y'a sɔrɔ e bɛ bida la e ma bɔ bida la fɔlɔ ka na bon nin kɛra Seku Titati de ye voilà Seku Titati de ye Seku Kanté affaire Seku Kanté Titati voilà o de y'a dɔnkili la bon mal a kɛra 84 85 non 81 ouais c'est vrai 81 les deux je me rappelle bien 81 les deux voilà parce que an to a y'a sɔrɔ an bɛ u nana wagati min na o y'a sɔrɔ an bɛ Biennale 81 internat la Tienfa la Kulukɔrɔ sira la bon an tun bɛ u ka radio tun bɛ u ka publicité kɛ ni morceau nin ye tuma bɛɛ affaire sociale affaire sociale du ye succès sɔrɔ dɛ est-ce que ale ni Karité a bɛɛ tɛ album parce que u na tuma ale Karité tɛ kelen ye parce que Karité y'o de ye wa Lamini u na wagati o la bon morceau nin tellement que morceau nin diyara mɔgɔw ye tuma bɛɛ u tun b'u ta concert ni fɛnw na bon ni yalɔ wagati la ne bɛ taa concert la u b'a publicité kɛ télé ni radio ni fɛnw na Jelimadi ye fɔli k'a la dɛ Jelimadi ye fɔli nɔ fɔli la dɛ an bɛ dɔn lamɛn la tuguni nka a kɛlen ka kan balimaw non affaire sociale ma b'a fɔ a b'a dɔn hɛrɛ tile la allo oui kuma b'i bolo allo an tulo b'i la oui ouais ni fop na o y'a sɔrɔ Mamadou Traoré don Mamadou Traoré i Traoré ouais an tulo b'i la ouais ni fop na o y'a sɔrɔ diɲɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ bɔ train ta 15 ka na arrêt ban na 15 ka train ta 15 ka bɔ min ka bɔ Kulukɔrɔ dɔrɔmɛ 15 ouais ka bɔ la fɔlɔ la 30 de tun don 30 ouais fɔlɔ la 30 de tun don wallahi ka train ta 15 ka bɔ Kulukɔrɔ la o y'a sɔrɔ fɛn arrêt Kulukɔrɔ Bintar o y'a sɔrɔ oui madame de bɛ yen jɔn tun bɛ yen awɔ ni ma radio faga an tɛ ɲɔgɔn faamu radio min b'i kɛrɛfɛ a faga bana an ka baro kɛ o y'a sɔrɔ crime de bɛ yen crime ye mun ye crime bi orchestre guitare fɔlɔ dɔ don ko crime crime Boromani guitare fɔlɔ voilà broncoli de ɲɔnu ale tun bɛ Kulukɔrɔ crime ale nara ninnu bɛɛ kɛ quoi voilà o y'a sɔrɔ Kulukɔrɔ ka di sa n b'a dɔn karamɔgɔ tun crime kɔni centre d'accueil o y'a sɔrɔ Kulukɔrɔ ka di centre d'accueil voilà Bokambe Dala Soda
Ouais, mais ok. Kamesou ko bela jele fou. Ouais. Non mais. Elche weleli la jado ni wakati ale marqué ko so. Ala ma pejara. Aha. Oni bagar ko ne. Aha. Oni Masamu. Aha, wele jalo oui. Voilà. Merci. Aha. Merci. Aha, bon. Merci bien. Non, Bajego. Ba. Il y a les blagues na ça. Sur vous les salés du Guyana. Voilà.
Affaires sociales, Raibandi Bufete de la gare, Makoro Kakeneka, arrête-le là. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lamine ni ga vesti filama mne. Et Kanté. Lamine dans fouet tawla. Adjaraye. Entre mana bimba fu kwate. Awo kwate nya bonet le fly na folo. Dago mi ga plateau mo go fu. Ou betre le bila. Ka tuwo fu kira fu kwate ke fu. Adjaraye. Kanté. Lamine ndo sandro fina ese ba kalama Raiban ambassadeur. C'est fait 50 ans là, dans la 60 là, 60 ans, 50 ans. Pratiquement, beaucoup de vues de retracés quoi. Oh, tiens. Parce que ne flânez en tombé cité de la Bayamba Crefé. Le cité Mouti, ça faut changer de thème à faire. Maroni ah, sans fait. Oui. En cité de Kono. Donc ni ambassadeur ni Araban Toumbéjé. Ah, la Minawerga kuma. Stade de Djeliba de Touno. Antoumé candidat de là. Donc, Fanamadi Diara, Boubert. On peut tuer un ancien yani Ani Michel Baouni, Michel Diallo, Bokar Diallo. Ah, la mémoire pour Diagadi. Donc, si ça n'est Araban, on a compté pour Araban au grand fin de la même sport là. Donc, il y a même un bel là. Quand concert est organisé comme sport là, à Domour Kanté de Sénégalji. Ah, la mino Wati nous a dit. Voilà, au dos, à Mourkanté, donc il a Dakar Kabako d'un. La mine, c'est pour te dire que nous n'avons pas vu de retracer. Nous faudrons vraiment. En dehors de ton fouet en a. Avec Hakil Norodo. Abagli Norodo, il y a pas de trauma. Il était une brajala d'Isra. Nala Soda Vida. Nenga Tukarwa pour la Fiabu Surikita. Nala Soda Manga. Bo. Nenga Tigede. Kamba Soda. Nala Soda. Il est une brajala. Même profiter qu'à Wolof pour Befo. Ah, et Haklitara Kodugu. Kabuli Bana pour Befo. Haklitara. Quand il y a la Sigoro pour la Fiabu. Automatiquement dit Awati la Bulbanaï. Allô? Oh, Atara, à ma question, Famou. Abi Famou, Negaduri, Mougan, Téléphone, Foutan, Keltakor. Donc, affaires sociales, Nia, Tokosebe, Raibandi Dona. Awia Kunkame, et à Kunkame qui toque le courrier. Oui, Watrombe, Kulukuro. Nya Kunkame quand toque le courrier. Mais oh, elle qui est bida la Kulukuro. Ni Raiban Tum Borata. Autumé Muneka, Au Dusukuna, Au Muntunye, Orchestre Were Mourouye. Bon. Ni Raiban nere tu nere ne tu Raiban mangame tumba kanunengo ala kana ne fa fonke dun orchestre na fonke dungila Raiban mais bon fois ma même tay ja jolente parce que iba ibolo ki masse ou ka kundama voilà masse ou ka kundama quoi mais ala ke bida mo ibla mise à pied la dron kotori bugu ah nyemi kanu ataraka o quoi ebita bla bermajila o de gere tay c'est ça nunu ye bla mise à pied la dron Raiban mo la antunga tulu fele no na amko na misemna ka chala fe na yimile do bina mais autume warde di pour que ga musicien correct ga autume na fulu de duma wa bi autume ka chigodi non warde te di parce que am parce que ba ni na fa ne barake ouais nous ka fengela talent dro ba bi wele dro bana ba wa tro yede fa na presser do ku kana tellement que mais ite une orchestre fait obeta i damana kata i ka so kata proposition de ki obe ka mokotima kata proposition qui est mais be orchestre mina uti nyini o mo nunu fait non anti mo bo aka orchestre la kanale o kelen ko ni anga direction mo suma na tuma ke tugodi no tu yé no yé jeu la drone ya ko jaro yé bisi ka la ko ni vraiment ni sera kana fait en bisi ka baraka nyon fait mais Pacheco nego ko atem mo bola atiki ka orchestre la ninta tigi bola a orchestre la o ko ni parce que akara de da Pacheco yene sisa ne se dong ne ka dongli da tugo au dia Raiban mo dia hein aw nana ne ma ko che Lamine vraiment ka dongli da tugo nin kadanye iti nanki to former ka do Raiban la mane bo nga orchestre la di d'accord akara way no akaya ne rasoro Lamine yemi fo ye tiare fo ka ne mo refiwa wa so refera na ta wulle no ko fika ta Raiban voilà ne na tu Raiban na mo pi émission tamelen fait voilà donc avec femme retlena
Oui, Mbalma qui a un là, oui. Foli Jarani, oui. Avec un nez à la Nigorola. Rayban ka concert ko kera no solay. Ah ok. Vraiment bon donc do jager no ay mere la jigi. Vraiment kuldo. Adjarani. Foli Jarani ambi focus be. Inti weleli la voilà d'accord et donner Rayban mo kelen ki ta itaraso itara kangaba non mata kabare e mata kaba wasro non itara foli la kaba non wala Rayban mo yenta mamina sur la gata foli ke kaba somogo ya me ki donna orchestre belebele ba do la no e Rayban de bifo tête de la gare ko fo voyage bina bolo day bolo u ye mun de fo u ye mun de keye nkoni tara kata nyafolu ko ina ntumbe orchestre folo mina bolo ngo Rayban no be nyon bolo sisan alors ngo o kadu keye parce que Rayban orchestre lon baye to ka bon sumbo fana jaro ye kusebe fana ye do kay nganga ta amun fragwe jamano kan ngo ke do ke ala ke fana ye do sebe kany ngoni tara munun ke ala ani sababa ben d'accord ya tara mununu o tu ye chien folo de e ka boy kata to jamana kan tu ye chien folo de ka bo kata ka do avion rekono i don ta avion kono e kara tugodi i chien folo ka bon chien folo ne non sani ngata pare ndo na avion kono mais tunte avion belebele babani siso ka avion katami ka ambora antara dabia Rayban invité dabia kera 87 babani a invité dabia amajare lamine amanoya i donné avion kono amanoya a invité antara kalokela pepre tileta na anje kalokela na quoi anyo ke baba bulu fête la do misigile mbe fa Baba Soura. Oui, d'accord. O mago be histoire là. I don yari ka do avion kono ya avion e ke de bina do avion kono e damori kuyate. Aha. Pourtant e ka folo. Voilà, folo. Yemo miri muna ni hakilla i dona kono e kera togodi. Voilà. Avion ga binu kuma nunu o mana e kungolo kono. Ou avion ye i kera juste mba fe ka do i kera togomi. Voilà, e ba fe ka do kera togomina. En tout cas koni an sera avion kenakan. Ne yɛrɛ avion bon nye munu ye télé ni fɛn no ka bon mais ni te avion belebele mɔgɔ min bɛ don a kɔnɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ si ka cayalen ba bon ko an bɛ don kɔnɔ ka an bɛ taa Bamakɔ Dabia voilà ka bɔ Dabia kana Bamakɔ ka bɔ Dabia ka a taara non an taara train fɛ d'accord bon an natɔ sa b'a sɔrɔ baba tatɔ do voyage la baba ko an ka dernier soirée la ko bon ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ka rentrer Bamakɔ jona ko avion bɛ sini ka taa Bamakɔ ne kɛra premier mɔgɔ fɔlɔ ye munna parce que i fara sogo la kojugu fara sogo la o ye kelen bon jeu bani bon an malo an bɛ to ko mina in tuguni dɔɔni diri ma i b'a fɛ ka taa n'o ye so jona dɔɔni dira ma an b'a fɛ ka na n'o ye so fana mais e ne ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ jeli dire ma baba ye jeli dire ma a fa tɛ million 2 ni tila bɔ o fɔli gwɛlɛman dɔɔni an ka tɛmɛ yɔrɔ kan an ka tɛmɛ yɔrɔ kan ayi kana siramugu bila i da o fɔlɔ an ka tɛmɛ yɔrɔ kan an ka tɛmɛ yɔrɔ kan e bɛ kɛlɛ tigɛ mankan la ayi tɛ kɛlɛ tigɛ dɛ mais n'i y'a ye mankan kɛ bɛ ka boli n'i y'a bɛ ka boli ka bɔ Dabia k'a bɛ taa Kangaba joona c'est que kolo dira ma bu ka ca kolo min na et puis sɛmɛ b'a kɔnɔ n tun b'a fɛ k'a dɔn de a kan ka 3 millions 600 bɔ non yɔrɔ a b'o bɔ dɛ bon min kɔni dɔɔni b'a la dɔɔni b'a la alhamdulillah 4 millions 700 dɔɔni b'a la 5 millions 800 a ka tɛmɛ yɔrɔ kan baba kɔni baba a ye artiste la don kosɛbɛ parce que an yɛrɛ taara fɔ Benbeya kɔ ye o y'a sɔrɔ Benbeya bɔra ye dɔrɔn a ma tile 10 ban an fana donna ye oui parce que 86 la Benbeya Jazz ye Dabia Baba da voilà Sekuwa Bambino ka Dabia Baba c'est ça est-ce que ma taa o de morceau présenté li la o kɛra Grimandiru ma voilà an bɔra o bɔra dɔrɔn an nana u ka album 86 Dabia Baba o y'a da a diyara kosɛbɛ yɛrɛ fana a bɛ hakɛ to an balimaw b'an nɔfɛ yɛrɛ tilenna Lamine nana tugun Rayban ko k'i ɲininka ko nambarani min tun tɛ farila tuma bɛɛ n'a tun bɛ mobile ni ɲɔgɔn cɛ Rayban ka concert la i hakili b'a la wa
ayiwa tonton Raoul le ko k'i ɲininka ne ko k'i ɲininka ko ne t'o jaabi o tonton Raoul ko k'a y'a lakɔlɔsi k'i n'o tun ka di kojugu Salif terimuso wa ale de don wa ale min tun bɛ mɔbiliw ni ɲɔgɔn cɛ oui bon n b'a fɛ ka nin fana f'i ye nin b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni mɔgɔ bɔra orchestre la n'u nana u bɛ micro d'a ma n delila k'o ye o don Salif ye dɔnkili da ne yɛrɛ la Salif kelen wallahi a don fɛ jakɛtigi encuirlama de b'a kan na o y'a sɔrɔ n bɛ Paceko kɔfɛla la ni n ka maïto dɔ de y'a soufflé tulo kɔrɔ ko Bugula bɛ yan a ye dɔnkili in da n na ko Air Mali wulila Bugula ka Air Mali wulila ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don Air Mali in kɔnɔ i ka na joona yanni Bugula ka taa bravo o kɛra dɛ o kɛra bandi suyana Kayi de n taalen mariage la wallahi a tigi y'a gɛlɛya mais o copie kelen pe in dɔrɔn de tun b'i bolo o kelen kelen sinon ne ka bandu bɛ yan san 35 a bɛ n bolo yan wallahi i bɛna n'a ye de an b'a kɛ fɛn an b'a numériser i bɛ segin ni cassette ye i b'a di an b'a bɛɛ numériser donc i bɛ se k'a lamɛn i ka téléphone kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ i ka ordinateur kan i b'a lamɛn en même temps cassette fana maralen b'i bolo problème t'a la Bugula o kelen don a nana dɔrɔn u ye micro d'a ma dɔ de y'a fa tulo kɔrɔ m'a dɔn Jara de don wa ou bien Mamutu de don je sais pas ne girinna ka o don wari fɛn fɛn tun bɛ n kun n y'a bɛɛ d'a ma Mamutu de don n y'a bɛɛ d'a ma Bugula Mamutu de y'a fa ye Mamutu Jakite a hakili o fana ka bɔ yen fana i ye Demba ka fasa min k'a la Jelimadi de y'a da armée la armée Mali armée ne ko ne bɔra Bafulabe dɔnkili y'o de a bandi bɛ ne bolo yɛrɛ a y'a ta ensemble instrumental de la voilà Demba nana dɔnkili diyara a y'a ka ye dɔw b'a fɔ ko non k'a y'a ka saya a m'a ka saya ye dɛ dɔnkili diyara a y'a da a yɛrɛ la ale yɛrɛ m'a ka saya a ye dɔnkili da o bɛnna ni parce que an y'a lakɔlɔsi bon ne yɛrɛ kɔni c'est vrai i nana a diyara n ye fana dɔnkilidala farima 2 fana bɛ studio kɔnɔ n b'u ɲininka munna ni dɔnkilidala y'u ka saya dɔnkili da dɔrɔn a caman na 10 na 7 bɛɛ bɛ taa o kɔfɛ bon o y'Ala ka baara ye Demba y'a da yɛrɛ de la a don n y'a f'i ye n ko n bɛ on histoire kɔnɔ c'était le 23 décembre 1971 voilà 17 ans u ye concert k'anw de 100 anw écoledenw o don de a ye Adama fasa da Adama Jara kɔni ko mɔgɔ ɲuman ni o don Gurumɛti an nɔrɔ a y'a bɔ k'a don a bolo la a bɛ Demba ka pochette tila bɛɛ kan o Gurumɛti ma Jara de y'a d'a ma Kanja cɛ kɔrɔkɛ Buya kɔrɔkɛ Babuya kɔrɔkɛ dɔgɔnin ale de tun ye jelikuntigi ba ye o de Gurumɛti bɔ k'a d'a ma a don bɛ Unisport kɔnɔ wallahi tiɲɛ don a kɛra o don donc comme fɛn ye parce que ale ye bibliothèque de ye quoi ale ye jeli de ye Demba tɛ jeli ye o donc dɔnkili diyara a y'a ta k'a da yɛrɛ donc a tagara a ma mɛn a ye accident kɛ Dakar en 73 oui ne y'o de lakɔlɔsi parce que an n'an nana an yɛrɛ fɛ yan très récemment Muchacha par exemple Muchacha ye saya dɔnkili da a ma mɛn a tɛmɛna o y'Ala les choses de la vie quoi o y'Ala ka kow de ye quoi e m'a ye sisan kɔrɔba dɔ de la bɛɛ bɛ sa k'i kɔnɔma to o kuma o ye tiɲɛ n bɛ nin kɛ fo caw a bɛ i b'i sa de ka programme tracé t'i bolo koyi sinon mɔgɔ b'a fɔ ko Demba dɔ de k'a bɛ sa yen o ye nkalon kuma de ye Ala ka dɛmɛ kɛ voilà armée malienne fasa de don a dafalen bɛ ne bolo n'a ɲɔgɔn b'a d'i ma armée Mali mɔgɔ min tɛ armée dɔn n'u t'a ka kisɛ dɔn o de ye armée malienne ye dɔnkili y'o de a y'a da armée Mali de la n'a bɛ ban a b'a fɔ ne ni n'a fɔli kɛla ka bɔ Bafulabe a bɛ ne bolo a b'a fɔ a bɛ n bolo a y'a ta k'a da k'a k'a yɛrɛ fasa ye a ɲɛfɔ américain ye américain tulo b'i la voilà parce que français bɛ Bubula i ye nin fɔ a ɲɛna dɛ i balimakɛ dɔ sigilen bɛ américain ka jamana kan a t'u mago bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ a diyara ye fana a diyara anw yɛrɛ ye fana nka an bɛna taa ka taa socle ninnu bɛɛ ta ka numériser ka segin ma non b'a d'i ma n'Ala sɔnna k'a sɔrɔ u tun b'a dɔn Sénégalais de y'o invité o don Sékou Touré ni fɛn yɛrɛ man di
chose Senghor Sénégal mandi a do ambe radio la me fo 4h du matin avec Senghor ni dron wakati do yu invité kata utakara na tuna do kabeta sa aéroport rond-point na yo atita bon lui kuma de dron ka kuma la dia tuno demba ben ko sa ina ma do re kabesa oui mais kika kuma yoro sinsin u tagali Sénégal a hésitera kosɛbɛ yɛrɛ fana ko parce que u tun ti déplacer abada musokɔrɔba dɔ tun b'a bolo a tun bɛ colonie fili min fɛ yen u ka déplacement o déplacement u bɛ filɛli kɛ ka saraka bɔ u déplacer tɔla a fɔra ko ka saraka bɔ saraka u tun kan ka jɛ ka saraka bɔ ka sɔrɔ ka to ka taa Sénégal mais ci wɛrɛ fangaba nana cun saraka bɔ don u taar'o la ka na u ma se ka saraka bɔ ko ka taa ale ko k'an kana taa fo ka saraka bɔ tɔw kɔrɔtɔra la o de kɛra saya ye ala ka ko quoi tu bɛ tugu an ka don mobili min kɔnɔ dɔ y'o fɔ émission f'i ye o ale ni fɛn de donna Senzanga ambassadeur ka mobili kɔnɔ bɛbɛ Segu Segu bɛnbɛn ani Kaba Salifu ni ma fi o mɔgɔ saba de don tɔw donna car de kɔnɔ bon pour k'a yir'i la dɔrɔn ala mana min kɛ o de ka ɲi quoi sinon mɔgɔw b'a bɛn i y'a kɛ cogo a tɛna ko sisan a ye lamɛnni ye dɔ b'a fɔ k'i ka danni sɛbɛn o ye tiɲɛ o bɛ duna kɔnɔ quoi n b'i bila ala k'i jamana n'ala sɔnna e y'a fɛ n ko hakili min b'e la ni mɔgɔw m'e kɔlɔsi e bɛ jamana mara yan ala ka dɛmɛ kɛ ka hakili d'a ma an ka foli b'i ye
Ni waso ye nin dara 1979. Yara ye nin dabagaw dɔn wa? N dabagaw dɔn. Johnny de don. Sekou Kanté. Sekou Kanté Titati. Sekou Kanté de ale de nin bɛɛ da. Ah d'accord. Donc ale de tun ye leader ye. Parce que ale ni n'ale nana ɲɔgɔn fɛ ka bɔ Abidjan de. A bɛ fɔ ma tuma min na ko trio Mandé. U ni Sekou u ye Sekou sɔrɔ Abidjan ka na n'a ye. Voilà. D'accord. U ni Sekou de nana ɲɔgɔn fɛ. Mori bɔl parce que Mori to Abidjan de ka taa Paris. Imagina, Makate Pachogo. Voilà. Bon, Mori Kanté bɔlen kɔ yen sa. Oui, parce que Mori Kanté a ye disque kelen fila bɔ ka to Côte d'Ivoire yana ka taa Paris. Non, Kourougnenye ani Yekeke première version. Voilà, première version. Au Bekera Kato. Oui, bien sûr. Américain famille producteur. Oui, il a sorti 2 disques là-bas. Oui, c'est Ablaye Soumaré qui a sorti. Kata Yekeke la Croyadro, Asinaga ke Wawete. Djembeado, Negeturi Mugamgan Kele, Funifutan Kele, Ame Mogolabanta. Kelen flata parce que wati corona ko jugu aywa Damori naam ire ni be famu orchestre ko naam a bana pepe malila ou bien abse kala kuraya to bon orchestre ko abse kala kuraya parce que mbo fa min fait Lamine ni morceau koro nu blala abe mo hakili yelema peut-être ça se ka kɛ hakilima dɔ bɛ se ka yɛlɛma don ko la pour que ka orchestre ko sigi sen kan tuguni quoi parce que orchestre dongili ani dongili gansan ninnu tɛ kelen ye u tɛ kelen ye i b'i hakili to kuma nin yɔrɔ nin na voilà Retlina Mamadou Lamine oui ici là Mba an ce an damu awa dɔɔni ne ta kɔni ye foli ye ka ɲɛsin i ma ka tila k'a fɔ i ka radio so ye ko i ka direction u ka kɛ hakilima ye u ka dɔ fara aw ka heure kan ka tila ka ci bila famaw fɛnɛ ma u ka médaille di aw ma aw salen kɔ u kana taa da aw su kan puisque faso baarala ka taa fɔ a yɛrɛ kɛnɛma ɲɛna u ka fisa ni u salen ka taa fɛnkundani dɔ da u su kan cɛkɔrɔba ko n salen ko yanni ka misi kɛ n saraka ye ko mun tɛ jɛgɛjalan duma n kɛnɛma ɲɛna o ka se ka ni kura donna puisque et puis n bɛ kelen fɔ ye fɛnɛ ni u bɛ se vraiment ka fɛɛrɛ kɛ ka orchestre ninnu kuraya encore comme Super Biton tun y'a tenté ka min kɛ u ma dɛmɛbaga sɔrɔ sinon ces vieilles personnes là u tun bɛ fɛ ka exemple dɔ jira. Oui, i n'a fɔ Bembe Jazzy y'a kɛ cogo min na mɔgɔkɔrɔba 2-3 k'a tɔ kɛ denmisɛnninw ye k'olu former olu bɛ taa bɔ yen tuma min na halisa i bɛ taa sɔrɔ Super Biton bɛ yen Raibandi bɛ yen Badema bɛ yen voilà donc olu y'o exemple min kɛ vraiment moi je lance l'appel aux anciens. Mais nin bɛɛ tɛ ministère de la culture nin bɛɛ tɛ ministère de la culture de bolo wa. Merci, est-ce que tu vois u ka hakili sɔrɔ ka nin kɛ quoi surtout e yɛrɛ kelen pe bɛ ka baara min kɛ ni Lamine wallahi i bɛ ka baara min kɛ nin ye c'est-à-dire e yɛrɛ t'a nafa dɔn quoi i bɛ mɔgɔ caman na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ e ka émission lamɛn k'a sɔrɔ dusukasi dɔ b'u kan u bɛ taa bɔ u ka kɔrɔlen dɔ kan ten u bɛ sin ka jinɛ kɛ carrément u b'o temps bɛɛ kɛ lafiya la. Hakili bi lafiya. Est-ce que tu vois? Ne yɛrɛ min bɛ k'a f'i ɲɛna nin ye tan ne ka émission suivli daminɛ wagati min na ani sisan cɛ est-ce que i b'a dɔn ni ne mana kɛ lahala o lahala na heure sera ne bɛ n branché bon puisque je sais que a bɛ fɛn min ɲɛla ma quoi ba hakili nɔgɔ don et puis bubula fɛnɛ Mali autorité u ka lajɛ sa u ka bubula ma filɛ quoi puisque bubula ye monument de est-ce que tu vois caman kɛra ɲɛna bubula ye monument de caman ba de kɛra ɲɛna donc vraiment nous tulo b'an kan na quoi moi je leur lance un appel o mɔgɔ façon mun bɛ jamana kɔnɔ u k'u encourager sa ala kama donc o de don radio so ka dɔ fara i ka heure fɛnɛ kan n'Ala sɔnna oui
ala ka sijan nafama di yɛrɛ ma. Ami. Ala ko. Ala ka kɛnɛya ɲuman da ni ma. Ami. Ami. I ka invité ala ka kɛnɛya ɲuman d'u ma. Ami. Ala ka garijɛgɛ ɲuman da di an n'u ma halisa. Awa n ye message dɔ ci ma. N ko mɔgɔw bɛ morceau kɔrɔ dɔ la n k'i ka a ka bila la n k'a lamɛn. Mani Dibango ka hibiscus. Ay ŋa sɔrɔ Jango. Ni ma bila la n bɛ pistonné chargé. Jango ay na tirili ta bɛ n défense ta. Jango hakili to hibiscus la n'Ala sɔnna ma semaine prochaine i b'a sɔrɔ. Inshallah. I ci weleli la a diyara n ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i dɔ fɛ. Ko n bɛ b'u la fo kosɛbɛ. A tulo b'i la n'Ala sɔnna ma. Kuyate n'Ala sɔnna ma Jango merci d'avoir appelé Kuyate an bɛ bi ta bila yan Pacheco an bɛ layidu ta dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ yan lasɔrɔ waati korona kojugu n'Ala sɔnna ma. Ayiwa basi an bɛ foli di. Tonton abara ko ɲuman kɛ tonton Lamini a ye